Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. À la une de ce flash d'information, processus de paix au Mali, le gouvernement dénonce les violations de l'accord par la CEMA. Célébration de la Journée internationale des femmes 2023, reconnaissance du combat des femmes maliennes pour la souveraineté totale du Mali. Association professionnelle des banques et établissements financiers du Mali, lancement officiel du centre d'appel monétique des banques. Séminaire de la réflexion sur les dynamiques d'intégration de la dimension genre dans le processus électoral et les réformes au Mali, ce que recommande les participants. Nous sommes aujourd'hui lundi 6 mars 2023. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Comme je vous disais dans les titres, le gouvernement malien, dans une lettre confidentielle adressée le 24 février 2024 vendredi à la médiation internationale, vivement condamné les récentes violations de l'accord pour la paix et la réconciliation issues des pourparlers par la coordination des mouvements de l'Azawad, CEMA. Du lundi 28 février au samedi 4 mars 2023, des Maliens, plus de 200 personnes venues de toutes les régions du pays, prennent part à l'hôtel de l'Amitié de Bamako au séminaire de réflexion sur les dynamiques d'intégration de la dimension genre dans le processus électoral et les réformes politiques et administratives au Mali. Le rendez-vous détaillé s'est soldé suite aux travaux par de nombreuses recommandations adressées aux partenaires, à la classe politique, aux leaders religieux, coutumiers, ainsi de suite. L'hôtel collectionneur Radisson de Bamako, ex-Sheraton, a abrité le mercredi 1er mars 2023 la cérémonie du lancement officiel du centre d'appel monétique des banques, initié l'association professionnelle des banques et établissements financiers du Mali, APBEF. Ce centre d'appel 36098 ou le 00223 20 70 57 50 permettra aux clients de résoudre leurs problèmes en toute sécurité. La cérémonie du lancement a été présidée par le représentant du ministre de l'économie et des finances, Saïbou Djabi, en présence de la présidente de l'APBEF, Madame Sidibé Aïssata Kone, du président du comité monétique national du Mali, Papa Essay Keita, des autres membres de l'APBEF et d'autres personnalités. À l'occasion de la Journée internationale des femmes 8 mars, les femmes du Mali, à l'instar de celles de la communauté internationale, célèbrent la Journée internationale des femmes. À Bamako, elle sera fêtée sous la haute présidence du président de la transition, son Excellence le colonel Assimi Goïta. Selon le ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, MPEF, cette édition sera fêtée au stade omnisport Modibo Keïta de Bamako. La Cour suprême de Bamako s'est prononcée mardi 28 février dernier sur l'affaire opposant Orange Mali Move Africa Malitel à une association de consommateurs. Après avoir entendu les avocats des parties, la Cour suprême a décidé de mettre l'affaire en délibéré jusqu'au 13 mars 2023.
2 employés du Comité international de la Croix-Rouge CICR Mali ont été enlevés samedi dernier entre Gao et Kidal par des hommes armés non identifiés, a déclaré à Anadolu Aminata Cissé, chargé des relations publiques et presse et porte-parole du CICR. Le CICR exige leur libération immédiate et sans condition. Au chapitre sportif, le vendredi 3 mars a débuté la nouvelle saison 2023 du championnat national du Ligue 1 Orange Basketball au Palais de Sport de Bamako. Ainsi s'achève ce flash d'information, mesdames et messieurs. Merci à vous pour votre adorable attention et passez un bon début de semaine.